media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati na aw ni sigilen bɛ ka lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ka yira la ko aw bɛ ka kɛ émission min lajɛ ale ye Faso Rap ye Faso Rap jamu kan an b'a tous wele ka na plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ ka carré musical la n'u ka projet la pour que u bɛ se k'o fɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ kuma bɛɛ lajɛlen na an ka tous bɛ baara kɛ cogoya min na u bɛ su ani tile bɛɛ kɛ ka taa studio la ka son fara ɲɔgɔn kan ka se k'o bɔ ka di aw ma pour que aw bɛ se ka nimisi wasa kuma bɛɛ lajɛlen na mais u bɛ sɛgɛn minnu k'o kɔnɔ caman t'o dɔn o de kama an y'a décider an b'a tous wele ka na plateau sanfɛ baara minnu kɛra ka tɛmɛ baara minnu b'u bolo don n'a natɔ la u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na ani hakilina minnu b'u la u bɛ se k'o ɲɛfɔ cogoya min na o de kama an b'a décider k'u wele ka na an b'an da don o la an bɛ jɛ k'u masala ɲɔgɔn fɛ cogoya min na pour que aw bɛ se ka faamuyali k'o la ka yira la fana i mana kɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan i b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ i n'a fɔ YouTube Actuel Media, Facebook Actuel Media, en un site web www.actuelmedia.net au kunye pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la ne b'a fɔ aw bisimila Actuel Media sanfɛ a ka émission Faso Rap la. Ok, n y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na ko kuma bɛɛ lajɛlen na an b'a tous wele ka na plateau sanfɛ bi wulada in na an ye mɔgɔ fila wele plateau sanfɛ ani minnu bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ a ka sɔgɔlen to a la n b'a daminɛ kini fɛ fɔlɔ ale tɔgɔ Asata Sidibe Asata Nana. Nse. Baasi tɛ la kɔni. Baasi foyi tɛ. Ok sɔnni an ka taa yɔrɔ jan folikan min b'i bolo ka ɲɛsin Actuel Media filɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati in na. Yani n ka foli di n bɛ n yɛrɛ ɲɛfɔ fɔlɔ. Ne ye Asata Madame Togola Asata A.S Sidibe ka bɔ Wasolo. N wolola Wasolo. Badogo Jafere la. O sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ yan. O ye Wasolo Jafere kɛ. Yani n ka n da don kuma na n kan ka n yɛrɛ ɲɛfɔ. Donc n bɛ foli di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli di Actuel Media suibaga bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli di n yɛrɛ artiste ɲɔgɔnw ma ka foli di aw journaliste ma aw min sɛgɛnbali ɲinanbali don aw ma ɲina don o don aw b'an ɲini ka anw labɔ n b'aw fo. Donc o diyara n ye ka Wasolonkaw fana bɛɛ lajɛlen fo wagati in na k'u ka artiste b'an bolo yan o sɔrɔlen tɔrɔ u bɛna fɛn caman don a la bi. Ok n bɛna ɲɔgɔn bolo fana fara n la. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ n na. I fana ye tɔgɔ ni jamu ani i bɛ sigi daminɛ i fana k'o fɔ sɔnni an ka taa yɔrɔ jan. Ayiwa baasi tɛ. Ne tɔgɔ yɛrɛ ye Mahamudu Mayiga ye. Mahamudu Mayiga. Bon artiste tɔgɔ de ye Bouquet Show Sapeur rappeur. Sapeur rappeur. I sapeur pompier de ou bien sapeur? Oui, il sapeur pompier. Donc o de tuma o bɛ sin bila. Non bon n ye origine dɔ tɛ dɔrɔn parce que a ka di n y'a dɔn a banna pompier y'a yɔrɔ kama o tɛ alors donc présentation kɔfɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ ka Actuel Media suit nin waati mun na la hali a ka di minnu ye n'u ma se ka masɔrɔ n bɛ bɛɛ fo n bɛ kanumɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka fara o kan voilà ka fara n ka éléments kan Babji Denbouguin éléments bɛɛ ka fara yɛrɛ 50 kan ani journaliste bɛɛ lajɛlen. Ok mais o k'e ma kɛ se kɔrɔbɔrɔkan na. Bon problème ba tɛ parce que. a bɛ hali foli minnu bɛ ka lajɛ sisan kɔrɔbɔrɔ minnu bɛ ka lajɛ sisan hali sigi o de fɔ wa. non kana sɔn Bouquet Show. Non mais bon mais il faut les faire on kelen non mais bon foli. ayi dɛ ne mago bɛ foli la kɔrɔbɔrɔ minnu bɛ ka lajɛ kɔrɔbɔrɔkan na. Wanda Subo. Abana hali ne yɛrɛ bɛ se k'o fɔ. Wanda Subo bɛ yen Wanda Wei fana bɛ yen. Wanda Wei o ye Anulaye ani Su. Bon Wanda Wei kɔrɔ b'olu fila bɛɛ yira quoi. Ayi mais k'a fɔ nin ye aw ka artiste de ye a bɛ Actuel Media sanfɛ donc n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka kɔrɔbɔrɔkan na est ce que o bɔ. Non foli tɛ nisɔn o kelen de fɔ. Ok problème t'a la n bɛ tila ka na tuguni. An ye mɔgɔ kɔrɔbɔrɔw ye. O y'a faamuya. Asata kan dɔ i ye fɛn caman fɔ sisan an b'a dɔn i b'a dɔn artiste caman bɛ yen i b'a sɔrɔ artiste kɔrɔba dɔ ka d'u ye u b'u lamɛn mais dɔw fana ta bɛ yen i b'a sɔrɔ depuis du kɔnɔna a bɔra yen mais n b'a fɛ k'e ɲininka e ta nana cogo di passion de don ou bien e misigi sɔrɔ so ou bien mun de ye misigi fana diya e ye ka micro ta bi i bɛ ka dɔnkili da ka kanubagaw nisɔndiya. Bon ni y'a fɔ a bɔyɔrɔ man jan parce que n y'a kanu k'a kɛ de yɔrɔ o bɔyɔrɔ kɔni man jan n'i ye fɛn fɛn kanu i y'a kanu yɛrɛ ye k'a kɛ ani mɔmusow fɛnɛ ni tun ye dɔnkilidalaw ye Wasolo an ka du kɔnɔ yen nɔ Jafere la dɔw u tun bɛ dɔnkilida kɛ bon n yɛrɛ fɛnɛ ni y'a ye o la n y'a kanu mais mɔgɔ i ti baara ɲuman kɛ abada n'i m'a kanu voilà donc ne ka dɔnkili nana nin sira de fɛ. mais an bɛ se k'a dɔn depuis wagati jumɛn e bɛ misigi in na a bɛ san joli. A bɛ dɔɔnin bɔ a bɛ dɔɔnin bɔ parce que n ka album fɔlɔ bɔra 2016 mais
n y'a f'i ye cogo min na n bɛ baara fila de kun nana ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye commerce ni dɔnkilida ye donc commerce fanga nana bonya donc an tun ye dɔnkilida commerce fanga kun bonyana ni dɔnkilida ye dɔɔni donc sisan kɔni n'a bɛnnen de don ka fan wulila karisa baara tɛ ka kɛ n ko problème t'a la donc n wulila sisan n bɛ album labɛn na n'ala sɔnna ma an bɛ album kan k'a labɛn n bɛ maliyɛnw sago don n na n'an ka faniw mais kɔrɔbɔrɔkɛ ma se ka kɔrɔbɔrɔkan fɔ mais filakan don e bɛ se ka fɔli kɛ filakan na ne kɔrɔbɔrɔkɛ a juru to dilan kelen na a bɛ ne yɛrɛ la an ye wasolo filaw di donc wasolo filaw tɛ filakan mɛn kosɛbɛ dɔw b'a mɛn dɔw t'a mɛn mais e kɔni ma a ɲini k'a lamɛn bon ne kɔni b'a ɲini k'a mɛn mais n'i kɔni ye dɔw kelen kelen fɔ n bɛ se k'a faamuya i bɛ ka min fɔ mais i yɛrɛ se k'a fɔ mais i b'a faamuya ok donc misiri fana ye fɛn dɔ ye caman bɛ yen u bɛ misiri caman bɛ yen i b'a sɔrɔ kuma ka gɛlɛn u ma mais n'u donna studio la u bɛ nimisi wasa donc e fana ka texte ninnu e bɛ misiri ninnu sɛbɛn cogo di en même temps inspiration jumɛn de bɛ na k'i bila misiri sɛbɛn yɛrɛ la i bɛ misiri sɛbɛn cogo di bon ne tɛ misiri sɛbɛn n y'a f'i ye cogo min na n'i ye baara kanu i b'a kɛ wa i bɛ sɛbɛn dɔw la fɛnɛ donc ne ka misiri tɛ k'a fɔ ko ni n taara n sigi mɔgɔkɔrɔ u b'a yira n na ne yɛrɛ de bɛ hakili jagabɔ dɔnkili kan dɔnkili ye tagabolo ɲuman diɲɛ yɛrɛ tagabolo ne bɛ n sigi k'o de lajɛ n'i y'a ye bi fɛn dɔ bɛ kɛ i b'a sɔrɔ sini dɔ wɛrɛ bɛ kɛ min t'o ye donc dɔnkili b'o sira de kan komi dɔnkili tagabolo ka ca donc n'an ye n sigi ka tagabolo min lajɛ min hakili jagabɔ kan o kɛ dɔnkili ye n'i y'o fana jateminɛ sisan i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na hali n'i t'a sɛbɛn i b'i tagabolo jateminɛ ni misiri taara o yɔrɔ la i b'a kɛ mais est ce que mɔgɔ tun b'i la mɔgɔ min y'i dege a daminɛ na donc k'a fɔ misiri taabolo nin a tagabolo nin ou bien mɔgɔ dɔ tun bɛ i kun b'o ka misiriw lamɛn kosɛbɛ n'o fana ye fanga d'i ma soit karamɔgɔ t'i la bon karamɔgɔ tɛ ne la mais vraiment n kun bɛ an ka wasolo misiri lamɛn kosɛbɛ karamɔgɔ kɔni tɛ n na mais n kun bɛ wasolo misiri lamɛn yɛrɛ de parce que a ka di n ye donc parce que n'i y'a mɛn ko misiri adamaden yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ ta i bɛ i kɔni karisa kɛra nin ye i y'a ye dɔ de fɔlɔ la n'i kɛra ye o tɛ yan donc mais n yɛrɛ kɔni ka bolo kan ka na sisan k'an sigi yan karamɔgɔ tɛ n na mais vraiment a tɛ komi n fana tun tɛ mɔgɔ lamɛn n tun bɛ mɔgɔ fana ka dɔnkili lamɛn mais m'i sigi dɔ kɔrɔ o k'a fɔ misiri bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan i m'olu kɔni kɛ ok n bɛ tila Bougaincho ko min fana ka kɔrɔbɔrɔkan fɔ déjà n b'a f'i ɲininka sisan Bougaincho in fana tɔgɔ sɔrɔla cogo di pour que Bougaincho i y'a ko Mayiga in na bon Bougaincho sɔrɔla cogo min na auparavant n terikɛ dɔ tun bɛ yen nɔ bon denmisɛnnin teri don quoi ale de ye tɔgɔ in d'an na Bougaincho a to k'a fɔ n ma i y'a faamu o dɔ bɛ n tɛ ka tɔgɔ in jate au final tɔgɔ in nana diya n ye donc comme o waati tɔgɔ min bɛ d'an na waati min na waati min na dɔnkilida yɛrɛ la fɔlɔ donc bɛɛ tora k'a fɔ n ma Bougaincho tɔgɔ yɛrɛ nana diya ne yɛrɛ vraiment n ye tɔgɔ in ta ka taa yɛrɛ la o fɔ ala nana n'a ye dɔnkilida ko ni fɛnw nana n y'a kɛ artiste tɔgɔ yɛrɛ siɲɛ kelen a nana o cogo la ok misiri fana i ye misiri sɔrɔ cogo di i ni groupe de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien depuis début i kelen de bɛ carrière la bon ne groupe de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu auparavant n denmisɛnnin teri fila fɛnɛ tun bɛ yen nɔ an bɛɛ tun bɛ carré kelen kɔnɔ an saba de tun bɛ dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ donc an ye mun kɛ an saba dɔnkilida la fɛn fɛn ye san 5 ɲɔgɔn na a kan ka bɔ an saba bɛ dɔnkili da mais bon waati nana kɛ n ka pompier ko nana n taara formation ni fɛnw na donc le temps que ne ka taa formation la ka na ne nana sɔrɔ olu caman ye a yɛrɛ lâché quoi ne nana sɔrɔ kelen o taara Sénégal donc o taara baara la yen to ka taa n ka sigi kɛ Kalama ni Sénégal ɲɔgɔn cɛ filanan in ne nana sɔrɔ ale taara yɛrɛ sɔrɔ fo Bagaji kɔnɔ golf kɔnɔ bon pour que ne k'ale lasɔrɔ parce que ale ka téléphone ko ma nɔgɔn si kelen tɛ k'a bolo finalement ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ bon dako tɛ n sɛbɛ ma bilen donc c'est en ce moment que j'ai décidé évoluer kelen i kelen ka évoluer voilà mais i kelen kelen ka micro ta se i kelen ka évoluer o daminɛna wagati jumɛn ne kelen ka commencé ka micro ta ka évoluer kelen o daminɛla en 2016 parce que comment on appelle an ka formation de fond kun ma kɛ o kɛra entre 2016 et 2017 i y'a faamu voilà donc c'est en 2016 que ne
kelen min bɛ kuru ta ka dɔnkilida daminɛ pour que i bɛ se ka continuer n'a voilà ye pour que tɛrɛfiye kana bila bi la mais genre n'i y'o jateminɛ e bɛ misiri genre min kɛ n'o ye arafu ye au début n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen parce que Mali la arafu ma faamuya kosɛbɛ genre hali ni mɔgɔ caman bɛ ka arafu Mali kunnawolo ni arafu ye bi in na mais caman ma sɔn parce que a clash n'a nɛnɛ ni banden ni faniw u ka ca kojugu n'i bɛ ka misiri genre wɛrɛ kɛ i b'a ye somɔgɔ dɔ b'i to yen k'a kɛ mais avec le rap a ma nɔgɔn mais e nana ni stratégie jumɛn ka famille la convaincre jusqu'à présent tu continues avec le rap. Bon, k'a fɔ ko fɔlɔ la ne tun bɛ dɔnkilida sugu minnu kɛ kɔni kama ne somɔgɔw tun bɛ dɔnkilida nɔ tɛ seulement bon n ka levier ale banna n ka musique ma ale n ka musique ko kuma na ale na ne mun sinon lamɛnni ka côté basi foyi tun tɛ ale ka côté la ale y'a yira ne k'a fɔ ne bɔnna si tɛ mun ye dɔnkilidala ye n tɛ jeli ye kirikarakiri bɔn dɔnkilida tɛ an ka ko ye quoi donc ne ka dɔnkilida bila a ma ɲi silamɛya ta fɛ olu kuma ninnu quoi ya donc ale y'o kumaw fɔ ne m'ale lamɛn toujours ne continue na ka forcer au final a yɛrɛ nana ye k'a fɔ ni cɛnni in kulo ka gɛlɛn a tɛ fɛ ka dabila yɛrɛ ala yɛrɛ nana kɛ ale yɛrɛ fana y'a bolo a sɛgɛnna fiɲɛ sa taa kuma fɔ ɲɛna bilen a tɛ n tɔɔrɔ n'a ye foyi donc n yɛrɛ nana ye k'a fɔ après n ka musique ko ka d'a yɛrɛ parce que un jour a ye n sigilen sɔrɔ min k'an yɛrɛ ka son lamɛn quoi ya ko ne ma ko nin ne yɛrɛ tɛ bangaya ya donc ne ko ma ko awɔ a y'i kunkolo kɛ tan a ka sɔrɔ k'a fɔ ne ɲɛna ko k'ale yɛrɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ ne ɲɛna ne k'o dɔn n ka dɔnkili kɔnɔ quoi ya donc yɔrɔ waati kɛra comment on appelle mɛtiriw ka kɛlɛbɔ ni fɛn kun kan ni fɛnw ya bon k'a ka dɛ ko n ka voilà ko a se ka sɔnna bo o fɛn ninnu kan ne kama ko awɔ n ko y'a mɛn mais m'o kɛ yan non bon vraiment n b'o kɛ mais ne bolo dɔnkilidala fana kan k'o kɛ ni ko min bɛ gɛlɛya la i n'a fɔ Asita y'a fɔ cogoya min na actualité i b'a don i ka musique la pour moi a bɛ se ka mɔgɔ fana dɛmɛ oui bon a kɛlen k'a fɔ n a tun bɛ n kɔnɔ dɛ mais ani ko wɛrɛ de donna ɲɔgɔn kɔnɔ bon au final ne yɛrɛ nana ɲinɛ quoi ya bon sisan i kɛlen k'a ɲininka a question na n hakili jiginna nin yɔrɔnin na o de kama je me profite ka histoire fɔ mɔgɔ ɲɛna quoi ya sinon vraiment ko tun bɛ n kɔnɔ ani ko dɔ de donna a kɔrɔ bɔ ne yɛrɛ hakili to ko kelen na bilen sinon a tun bɛ n kɔnɔ k'a kɛ yɛrɛ de mais e yɔrɔ fana fɔ caman fana bɛ siran i n'a fɔ kalan fana yɔrɔ parce que i b'a dɔn ni caman bɛ yen n'u donna rap la dɔrɔn u ka kalanko bannen kɔfɛ a bɛ tila ka jouer ka caman famille fana caman bɛ jɔyɔrɔ n'u ye mais kalan ni rap y'a kɛ cogo dɔ bɛ i ye kalan jɔ. bon o waati vraiment a ma ne ka comment on appelle kalan cɛ ne tun bɛ n ka dɔnkilida kɛ ne tun bɛ n ka kalan kɛ i y'a fɔ ko fo ala yɛrɛ nana ka na don min na n kɛra pompier donc n kɛlen pompier de sa bon n ma se ka comment on appelle kalan tɔ continuer quoi n kɛlen pompier de o ko sinon rap musique ma jɔ musique kama tɛ même hali a ka ca ala fɛ yɛrɛ ni hali lafiyara dans le jour à venir n kan ka kalan min kɛ n b'o tɔ kɛ quoi voilà. ok sisan donc i ko ko i y'album dɔ bɔ ka ban o bɔra san jumɛn. O bɔra 2016 o album i tun ye tɔgɔ d'u ma. awɔ o tun ye album o tɔgɔ kun ye o bɛɛ k'i kanubaga fo mais album yɛrɛ tɔgɔ kun ye Mama de awɔ mais n ye clip min k'a la o ye bɛɛ k'i kanubaga fo de mais pour que i album in fana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a tɔgɔ kɛ Mama ye. bon dɔnkili min tun b'a la dɔnkili caman de tun b'a la quoi surtout i y'a fɔ cogo min artiste tɛ kuma fɛn kelen kan donc an tora kuma na dɔnkiliw kɔnɔna na nana bɛn ni dɔnkili min ye o kɛra Mama de n'an y'o da o ka tɔgɔ ye mais morceau joli tun b'a kɔnɔ. morceau 8 de tun b'a kɔnɔ. morceau 8 mais n'i y'o fana jateminɛ parce que ni mɔgɔ ye denkura sɔrɔ cogo cogo a ka di bɛɛ ka denkunu k'a la mais est ce que k'o album min bɔlen e y'a essayer ka dédicace dɔ k'a la ka mɔgɔ wele ka concert kɛ. ayi bon n y'a f'i ye cogo min na n ma se ka o ɲɛ sɔrɔ parce que n tun bɛ baara 2 de la o kɔnɔna na donc jago fanga nana bonya ka tɛmɛ dɔnkilida fanga kan donc an kɔni ma se ka dédicace k'a la mais ni ala sɔnna a ma n bɛ ka album 2 de préparer ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna a ma n'o kɛra an bɛ sɔrɔ ka an ma min kɛ kɔrɔlen na an b'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. mais e tani min ta ni ko jago kun y'a fɛn kɛ est ce que a wagati fɛn mun t'i wele mun de b'i la kuma caman mun t'i tɔɔrɔ u bɛ n tɔɔrɔ dɛ awɔ bon i b'a dɔn artiste filɛ nin ye yanni i ka ɲɛ sɔrɔ i bɛ kuma bɛɛ mɛn i m'a ye bon e yɛrɛ ka ɲɛ sɔrɔ
e de ɲamo sira la mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ ɲame ɲuman na dɔ ɲame juguman na dɔw yɛrɛ b'i tɛmɛtɔ b'i critiquer dɔw bɛ i yɛrɛ bisimila ye dɔw tɛ ɲuman f'i kɔfɛ donc an b'olu bɛɛ kun yanni an ka ɲɛtagaw sɔrɔ baara kɔnɔ donc an kɔni y'o gɛlɛya ninnu sɔrɔ mais e ka album fana kɔnɔ i kelen de y'a bɛɛ kɛ ou bien i ye mɔgɔ wɛrɛ wele dɔnkilidala wɛrɛ wele ni olu ka jɛ ka baara kɛ ayi kelen de y'a bɛɛ kɛ mun ne ma mɔgɔ wɛrɛ wele ka fara e yɛrɛ kan o musicien minnu farala an kan ka baara kɛ sinon kelen de y'a bɛɛ kɛ mais concert yɔrɔ la est ce que hali n'i yɛrɛ ma se k'a kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ jago y'a fɛn ye mais est ce que mɔgɔ wɛrɛw ka concert ninnu na e tun bɛ taga concert kɛ yɔrɔ ni fɛnw na ka caya ou bien olu si tun t'i ka programme na i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ka concert ayi bon n tun bɛ taa concert kelen kelenw na mais i y'a fɔ cogo min na jago yɛrɛ de fanga bonyana ma donc album fila pourquoi i bɛna olu fila fana bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye o fana ma nɔgɔn dɛ bon an m'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que 2016 ni san cɛ san joli don n'a bɛ san 6 bɔ bon n kɔni a tɛ komi k'a fɔ ko n y'a bila pepewu dɛ yanni san cɛ dɛ n kɔni tun bɛ baara la n tun bɛ baara la mais jago ta fanfɛla ni artisiya ta fanfɛla fɛ dɔɔni dɔrɔn kun bɛ n jɛn ari kɔnɔ min ye a fɔ n ka temps sɔrɔ ka taa concert ninnu ni fɛnw na mais n kɔni tun bɛ baara kɛ k'an to jago kɔnɔ mais sɔnni album fila fana ka bila mais i bɛna bila ɲɔgɔn fɛ ou bien i bɛ dɔ bila kɔfɛ i bɛ tila ka dɔ bila bon alhamdulilayi n kɔni n bɛ ka min ɲini kɔni n'a banna an k'a fila bila mais sɔnni a bilali cɛ est ce que fanw fana bɛna son dɔ sɔrɔ sɔnni a bilali kɔni cɛ bon fanu ye son dɔ sɔrɔ parce que hali kɔsan ɲa n ye clip kɛ dɔ la k'o bila san o bɛ YouTube sanfɛ ni mɔgɔ fana mɔgɔ b'i la o b'i ka son ninnu fana sɔrɔ cogo di bon n'i taara n ka chaîne YouTube kura la i b'a sɔrɔ n'i ye Asata AS Sidibe ta donc i y'a abonné n'i ye cloche activé dɔrɔn i bɛ n ka fɛnw sɔrɔ cɛ b'i bɛɛ sɔrɔ donc clip kura fana b'a YouTube fana sanfɛ mais i ko ko album fɔlɔ la sisan i ma se ka temps sɔrɔ i ni mɔgɔ wɛrɛw ka collaborer mais m'a dɔn album fila bɛɛ ka na m'a dɔn mɔgɔ kɔni bɛ sɔrɔ la i ni minnu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni awɔ bon o kɔni o b'an ka projet la mais an kɔni an b'an ka baara kɔni kan mais a b'an ka projet la n'a sera ka kɛ bon n'a ma se ka kɛ a tɛ komi k'a jira k'a fɔ ko an tɛ baara la dɛ an bɛ baara yɛrɛ yɛrɛ de la mais n'a bɔra fanu bɛna ye min bɛ yen mais n'i y'a jateminɛ fana an bɛ se k'a fɔ Wasolo fana ye dɔnkilidajugu ye ka caya mais est ce que i ni artiste wɛrɛw ka kɔlɔ bɛ cogo di i ni artiste wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ka baro ni fɛnw kɛ musique taabolo ni fɛnw na awɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma bon ne bɛ se k'a fɔ artiste ne ni artiste bɛɛ ka di non seulement ne ka jago de fanga ka bon bɛɛ b'o dɔn ne la an bɛ fama an bɛ ɲɔgɔn ye i b'a fɔ karisa e kɔni e ye débranché e bɛ feere de la e bɛ feere la bɛɛ b'o fɔ ne ma mais a tɛ komi k'anw tɛ sigi n'an ye ɲɔgɔn dɔrɔn an bɛ baro kɛ ne n'a artiste bɛɛ ka di mais vraiment ne tun basé-len don jago de kan mais o fana na sisan i bɛ ka musique kɛ cogoya min na caman b'a dɔn c'est vrai i bɛ jago ni fɛnw ye mais i b'a sɔrɔ i ka musique fana ka di mɔgɔ caman hali ni temps dɔ bila olu bɛ dimi dɔw b'a fɔ a bɛ tan a bɛ tan mais Wasolo musique ninnu fana n'i y'u jateminɛ caman bɛ olu bɛ sunu kɛ dɔw bɛ mariage ni fɛnw kɛ est ce que olu bɛ ka programme na ou bien soit e t'olu si kɛ ka dɔnkili bɔ dɔrɔn k'a di mɔgɔ ma bon olu bɛ n ka programme na sini nataw la mais n y'a fɔ cogo min baara fanga tun bonyana min ye bon an ma don olu kɔnɔnaw na min ye kɔɲɔ ninnu denwuli ninnu ye n kɔni ma n ka programme ma bila olu kan fɔlɔ mais an kɔni an bɛ baara la a kɛra cogo cogo ma kɔni mais ni émission kɔfɛ sisan ni dɔw ka mɔgɔ b'a Asata la ko kɔɲɔ dɔ b'ale bolo m'a dɔn e kɔni tɛna ban ka kɛ kɔni bon a bɛ se ka kɛ komi ko diɲɛlatigɛ ko tɛ ayi dɛ mais sisan ale k'a fɔ kɔni ale mɔgɔ bɛ yɛlɛ e de ka taa ka kɔɲɔ kɛ i b'a kɛ yan n'u y'an wele ni min bɛ yen nɔ an b'u ɲɛfɔ kɛ aw b'o ɲɛfɔ problème t'a la komi sɔɔni an ka caméraman ka kɔɲɔ kɔni bɛna se m'a dɔn ale bɛ sɔn k'i ka taa ale ka kɔɲɔ kɛ ok i ko musique ninnu fana na sisan est ce que i delila ka i ko i yɛrɛ ma deli ka concert k'i yɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛw ka concert fana i ka baaraw ka ca i n'a fɔ jago yɔrɔ la i tɛ ka temps sɔrɔ i ye festival dɔ kɛ ou bien festival dɔw b'i bolo don n'a nataw la bon an ye album bɔ min kɛ an ye festival kɛ komi musique kɔnɔ bɛɛ n'i tagabolo de don donc vraiment ne kɔni tagabolo ye min ye baara
baara sira tɛ kelen ye donc baara sira min bɛ ne kɔrɔ donc jago kun ye a fanga dɔgɔya n bolo dɔɔni mais alhamdulilayi n bɛ nale donc n bɛna ni album 2 kɛ n'o banna donc an bɛ festival ɲini ani contrat ɲini donc olu kɔni ye ne ka objectif mais mɔgɔ kɔni b'u sigi n'a ka fɔ ni album 2 banna concert belebele dɔ bɛ kɛ awɔ o bɛ kɛ mais a kana kɛ Wasolon dɔrɔn dɛ ayi Wasolon dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ Bamakɔ yan awɔ mais tila nana Bougainso voilà jarima fi k'i ɲininka i kɛlen ka musique daminɛ kelen komi i ko ko groupe temps tɛmɛna i kelen ka carrière solo daminɛ est ce que album dɔ bɛ yen puis ou bien mixé dɔ b'i yɛrɛ fana bolo ou bien don n'a nataw la a b'i ka programme na bon moi pour le moment mon album bɔ fɔlɔ i y'a faamu nka n ye mixé de bɔ n ye mixé kelen bɔ n y'o bɔ depuis an mɔgɔ saba bɛ dɔnkilida kɛ i y'a ye parce que kana lajɛ ta ka auparavant waati min na mɔgɔ saba bɛ dɔnkilida kɛ ko o kɔrɔ tun t'a yɛrɛ ko an kelen-kelenna kun tɛ sɔn b'an damana bɛɛ kelen-kelenna kun b'i ka baara kɛ voilà donc an tun tɛ ɲɔgɔn balo la quoi donc o waati de n ye mixé kelen bɔ o mixé tɔgɔ o mixé Saper n y'o titre ka Saper yɛrɛ de o fana na morceau joli kun b'o kɔnɔ 10 morceaux 10 morceaux voilà n'i y'o fana jateminɛ genre n'i bɛ taa i ka musique daminɛ na genre ka wari b'i kun soit ka taa studio la ni manager t'i bolo bien mɔgɔ k'i bolo ka fɛn min a ka gɛlɛn trop genre i kun b'i ka baara in kɛ cogo di soit ni manager dɔ de bɛ baara la ɲɔgɔn bɛ staff de b'i bolo n kɛlen ka n carrière solo daminɛ bon n kɛlen ka carrière solo daminɛ bon n yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ gérer n yɛrɛ i y'a faamu n ka sonbɔw ni n bɛ clipw kɛ n ka fɛn bɛɛ n yɛrɛ de b'a bɛɛ gérer manager b'i bolo mais manager t'i bolo bon actuellement manager tɛ n bolo mais fɔlɔ a kun b'i bolo fɔlɔ la waati min na an saba bɛ dɔnkilida kɛ a kun bɛ yen i y'a faamu o kun ye o fana kun y'an terikɛ dɔ de ye ale de kun jɔlen don n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ ko o ko kɛ i y'a faamu an n'an bɛ taa yɔrɔ la a bɛ carburant kɛ mobile la moto la n'an bɛ son bɔ n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ jɔ ale kun jɔlen don n'a bɛɛ o donc depuis n ye carrière solo daminɛ bon n n'ale kibaruya tununa ɲɔgɔn na dɔɔnin quoi i y'a bon donc vraiment yɛrɛ sɛgɛn bilen k'a fɔ n m'ale ɲini donc n y'a bila n kunna bon komi n yɛrɛ bɛ dɔɔnin na sisan n bɛ dɔɔnin sɔrɔ donc je vais essayer ka continuer ka n ka kow kɛ n ka moyen na n'ala nana ka n'a ye ne ye mɔgɔ sɔrɔ après ne mun bɛ n ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana n'a kuma dɔn quoi mais i ka mixé in kɔfɛ est ce que i ye concert dɔ kɛ ou bien podium non ma concert kɛ n ye podium kɛ mais o kɛra a mɛnna o kɛra yanni mixé in yɛrɛ ka bɔ i y'a faamu n ye podium fila de kɛ yanni ka mixé ka bɔ donc podium fila awɔ mais o kɔfɛ n kelen ka fɔ n ko n kelen concert kɛ non n kelen ma concert kɛ fɔlɔ pour que i bɛ ka nin temps ba in bɛɛ bila genre i tɛ ka se ka podium kɛ ka di fɔ ninnu ou bien concert ninnu bon n'i y'a ye n tɛ ka se ka hali comment on appelle podium ɲɛnama organiser nin waati in kɔnɔna la n kelen ka carrière solo daminɛ o ye parce que bon halisa mɔgɔ bɛ moyen min na n b'o sɔrɔ quoi parce que n tɛ fɛ ka podium na sugu dɔw kɛ ten mun bɛ se ka tɔgɔla cɛ se ma olu man di n ye quoi i y'a faamu voilà n bɛ fɛ ka to n ka labɛn yɛrɛ ni n labɛnna yɛrɛ podium tɛ dɛ n b'a kɛ concert yɛrɛ siɲɛ kelen i y'a faamu parce que n bɛ fɛ ka album ko bɛ n ka projet kɔnɔ clip wɛrɛw ka clip kuraw caman kɛ olu bɛɛ bɛ n ka projet kɔnɔ quoi n bɛ fɛ ka to au moins si hali sera ka clip 2 kɛ ou bien n ka album kɛ k'o ban waati min na n'o banna waati min na donc n bɛ sɔrɔ ka n lancer concert ko la quoi voilà ok baara o baara fana n'i b'a kɛ souvent a daminɛ ninnu na caman bɛ sɛgɛn ni fɛnw sɔrɔ a la bɛɛ ka position tɛ kelen ye e ta in na est ce que i ye sɛgɛn dɔ sɔrɔ baara in na à part la famille parce que l'exemple ko k'i y'a dabila waati dɔ la olu kɔfɛ est ce que i ye problème dɔ sɔrɔ studio ko concert ninnu ko ninnu na soit n'i bɛ ka taa mɔgɔw ka événement ni fɛnw na gɛlɛya min b'o la est ce que i y'olu dɔ sɔrɔ wa n ye gɛlɛya caman sɔrɔ olu côtéw la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que hali comment on appelle n bɛ ka waati min na n k'i ma n k'an saba bɛ dɔnkilida kɛ i y'a faamu o waati an bɛ gɛrɛn dɔ la ko Ejipeya gɛrɛn tɔgɔ Ejipeya o donc o gɛrɛn mɔgɔ dɔw n t'a fɛ a bɛɛ quoi gɛrɛn mɔgɔ dɔw tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ an ka musique contre la kojugu i y'a ye ka fara an ka carré kɔnɔ éléments kan i y'a faamu donc a juguya misɛnninw cayara quoi ya mais o bɛɛ la tan kun tɛ mɔgɔ lamɛn an donna fama caman kan donc ka dɛmɛ ɲini u fɛ bɛɛ y'u kɔ don an na dɔw yɛrɛ kumakanjugu sera an kan tɛna se ka fɔ n bɛ olu caman tɔgɔ fɔ micro la nɔ i y'a ye donc a bɛ ten tɔ quoi ya sinon
tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ ka n terikɛ min fiɲɛna de ye Madi Kanbɛ n ka foli b'a ye hali n'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn bolo waati kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la waati min na an sago bɛ dɔnkilida kan ale kɔni tun bɛ ka seko k'an ye yɛrɛ de kana lajɛ ta k'ale tun bɛ ka seko k'an ye kana k'i kɔnɔ k'a tun bɛ baaraba dɔ de la k'a tun bɛ wariba sɔrɔ la non o tɛ a baara tun ye ale tun bɛ borodeli de kɛ kana lajɛ ta k'a tun bɛ borodeli kɛ a tun bɛ dɔɔni min sɔrɔ la walayi a tun kɛlen bɛ k'o kɛ an n'a jɛ de pour que a bɛ se ka baara in kɛ voilà ne mo an ka cɛ yɛrɛ de y'anw kanu k'an ka bisigi kanu quoi k'a fɔ ko non k'a b'a seko k'an ye hali o tun bɛ ko dɛmɛ min fana k'an ye yɛrɛ n bɛ mun f'i ɲɛna o fana balima dɔw tun bɛ yen minnu bɛ k'o fana kɔnɔ su k'a fɔ i bɛ k'i ka wari lacɛnɛ i bɛ k'i ka wari lafili dɛ yanni k'i ta kɛ wari donni ninnu na dɛ i t'a kɛ tan i t'a kɛ tan i m'a fɔ ma mɔgɔ mɔgɔ tun b'a fɔ k'a b'a kɔnɔ sugu k'a kan nka kuma bɛɛ y'a rencontré mais ne tun b'a fɔ ɲɛna ko Kanbɛde n ko bon n yɔrɔ kɔni anw yɛrɛ kɔni tɛ diyagoya yɛrɛ nin ko in diyara e yɛrɛ de ka nin kɛ n ko cɛ ma galo ko ne ka n dabila sa k'ale tɛna mɔgɔ lamɛn sa ko ne y'ale bɛ ka nin fɔ an ɲɛna parce que halisa an ka dɔn k'a fɔ k'a kɔnɔ jɛlen don an ye an ka misiri ko sira fɛ quoi k'an ka basi dɔrɔn ko fana ala nana ko wɛrɛ ko sinon k'ale bɛ ko in na f'a kan donc ko kɛra ten dɔɔni quoi mais bi bi na an bɛ se k'a fɔ nɔgɔya kɔni bɛ yen i ka bisigi taabolo ni fɛnw na jara hali ni kelen yɛrɛ de bɛ k'i ka fɛn bɛɛ kɛ ni manager tɛ yen n b'a dɔn i kɔni bɛ ka lafiya sɔrɔ sisan dɔɔni dɔɔni bon lafiya dɔɔni bɛ yen parce que alhamdulillah n bɛ ka n débrouiller ka n ka fɛn kɛ n yɛrɛ ka moyen na quoi hali o y'a sɔrɔ a tɛ ka se ka kɛ n yɛrɛ sagona la i y'a faamu ne kelen ka carrière solo daminɛ de 2016 ka na bila bi la vraiment ne tun kan ka se ka album kelen bɔ mais ne yɛrɛ ma se k'o kɛ parce que bon ko n'a kɛcogo don n ma se ka a moyen yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ n m'a kɛ quoi i y'a kelen famille bɛ yen i y'a muso bɛ yen den bɛ yen bon en plus n bɛ grande famille de fana kɔnɔ yɔrɔ bon denkɛ mana baara sɔrɔ du kɔnɔ bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ bɛ k'i a ma nɔgɔn dɔɔni quoi n'a fɔra i k'o bɛɛ gérer ka tila ka i yɛrɛ ka musiki k'o gérer bon tu es obligé ka taa tɔn dɔɔni i ka moyen na o de kama tuma dɔw bɛ kɛ bon fɛn bɛ kɔrɔtɔ ne la sɔn ko ni clip kow la nka nin yɔrɔnin de b'a kɛ quoi voilà ok n b'a fɛ k'i ɲininka fana i b'a sɔrɔ sigida la dɔw fana b'a essayer ka événement dɔ organiser artistes ni ɲɔgɔn cɛ depuis duguma mɔgɔ caman u bɛ se ka scène ba minnu sɔrɔ pour que u bɛ se ka na concours ni fɛnw na genre a bɛ fisaya caman ma à travers ça caman bɛ yen i n'a fɔ maxi vacances ninnu ni concours wɛrɛ ninnu fɛnw sigida la est ce que i delila ka participer olu dɔw la bon n delila ka participer concours dɔ la o kɛra siɲɛ kelen i y'a ye donc o concours laban nana kɛ cogo dɔ la bon a daminɛ ɲɛna mais laban kɛra échec ye parce que ne ma kɛ premier mɔgɔ b'a fɔ k'a kɛra échec ye est ce que olu tɛ ayi non o tɛ ne ka daminɛ ɲɛna a laban kɛra échec ye a daminɛ ɲɛna parce que a daminɛ u ye ko kɛ comme il faut a bɛ maɲi i y'a faamu mais ko in ma laban de quoi a ma laban o de kama a laban kɛra échec ye sinon ne tun bɛ ka ko in bɛ ka taa cogo min na ne kun ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ ne ta concours in na parce que n'i ko son qualité i ko fili sa i tun mana taa sira o sira fɛ i y'a ye an n'a sɔrɔ waati bon o si jamaba tun tɛ n kɔ nka an tun mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ mun f'i ɲɛna mɔgɔ minnu tun bɛ yen nɔ an n'a sɔrɔ ne tun tɛ n dɔn a don o donni kama olu bɛ n dɔn i y'a faamu voilà bon donc depuis o concours de bɔra a la n ma sɔn ka bon n ma sɔn ka lancer concours wɛrɛ la quoi sinon kɔfɛ n ye concours caman mɛn mais n ma sɔn ka lancer olu kɔnɔna quoi i y'a faamu mais après ça n ye a tenté ka maxi vacances kɛ plus de 2 fois n ye maxi vacances testé ni fɛnw kɛ bon komi a ko ni caman b'a dɔn relation ko de don n ma se ka maxi vacances ko participer so n y'o tenté plus de 2 fois n y'a essayé ka relation dɔ sɔrɔ pour que n bɛ se ka l'o sɔrɔ bon ala ma se ka kiti n'o ye quoi ok don n'a natɔ la i bɛ se ka kɛ a bɛ sɔrɔ soit sanga yɛrɛ bɛ bonya ma ka cɛ i mago tɛ kɛ maxi vacances voilà a bɛ ten tɔ ok Aissata donc n b'a fɛ k'i ɲininka est ce que i ka misiri ko in fana i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a daminɛ na fo ka se an filɛ sisan wagati min na gɛlɛyaw b'a kɔnɔ dɛ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ yɛrɛ de komi n balimakɛ bɔra ka fɔ cogo min na gɛlɛya caman caman de b'a kɔnɔ n'i ma tila n'i ma hɛrɛ ye fɔlɔ halisa i ma tila gɛlɛya la dɛ mais n bɛ ala fo k'a barikada donc n ka musiki kɔnɔna na n bɛ se ka fɔ min ye dɛmɛbagako ta fanfɛla ye o nɔgɔyara parce que n furucɛ yɛrɛ ye n ka baara sinsinyɔrɔ ye n'o ye Bubakari Togola ye ale ye n ka baara sinsinyɔrɔ ye ale y'a jɔyɔrɔba ta donc o de ye lafiya dɔ na n kan baara in kɔnɔ sinon min ye komi n balimakɛ bɔra ka fɔ sisan i bɛ sɛgɛn yanni i ka sira ye mais kana bɔ ni sira dɔw de ye ka tila ka taa kale ɲɛfɛ
donc an bɛɛ b'o o yɔrɔ de makaran na baara baara n'i b'a kɛ k'i yɛrɛ ta ye fɔlɔ yanni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye k'i yɛrɛ ta ye donc bɛɛ o de b'a to mɔgɔ an bɛ sɛgɛn n'o tɛ ni wulila sisan k'i bɛ taa tɔgɔ bɔlen dɔ i bɛ taa dɔ fɛ yen dɔrɔn i bɛ taa fɛn kɛ n'o ye walima i bɛ taa dɔrɔn i bɛ t'i fɛnkɛ o ye dɔrɔn k'i yɛrɛ bila bolo dɔ kan i bɛ se ka bɔ kɛ mais est-ce que e ni dɔɔnin sera a tigi fɛ yan i ni dɔɔnin ma s'a tigi fɛ yen e bɛ taa n'i yɛrɛ ta de donc n'ale y'a ye n'i y'a ye ale b'i dɛmɛ ka taa sira ɲuman fɛnɛ kan o b'a sɔrɔ e ni fɛn dɔ de donna a kan mais ne ni fɛn ma don a kan donc yɔrɔ a bɛ kɛ tɔgɔlankolon ye donc an bɛɛ b'o yɔrɔ de kan ka a makaran ala barika la ne yɛrɛ furucɛ bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ ok ni maxi vacances min fana fɔ est-ce que de la ka participer olu dɔw la bon mɔgɔw y'a fɔ n ɲɛnɛ u y'a fɔ n ɲɛnɛ concours a bɛ à chaque fois n'a bɛ kɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'a fɔ n ɲɛnɛ mais vraiment ne ka baara tagabolo ninnu na ma se ka n bila a fɛ quoi o m'a kɛ a tɛ komi ni a nana ko n t'a kɛ dɛ mais n ma n bila a fɛ n m'a kɛ. ok mɔgɔ caman fana bɛ yen ni mɔgɔ dɔ ye musique ko na sisan o bɛ se k'o dɛmɛ i y'a fɔ cogoya min na fukɛ b'i dɛmɛ a la mais mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se k'i taabolo ye u b'a fɔ vraiment olu bɛ se k'i signer i n'a fɔ u b'i dɛmɛ ka clip ko ni sonko ni fɛnw na i n'a fɔ agence de communication dɔw bien label dɔw est ce que olu dɔw delila ka kuma i fɛ ou soit i b'olu dɔw la n'olu fana b'i dɛmɛ i fukɛ ta dɛmɛ kɔfɛ. bon olu dɛmɛ ninnu bɛ fɔ komi an musolakaw ka dɛmɛ ma nɔgɔn fɛn fɛn min na dɛmɛ sira kan bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn déjà dɛmɛ sira minnu de don i bɛ taa sɔrɔ a aladɔnbaga ka dɔgɔ donc o gɛlɛya kɔni fɛnɛ b'an kan donc o la bon a dɛmɛ kɔni ma na k'a fɔ ko min bɛ na dɛmɛ yɛrɛ sira yɛrɛ kan parce que n y'a fɔ i ye cogo min aladɔnbaga ka dɔgɔ mais fɔlɔ fana musique fana na sisan i b'a sɔrɔ artistes caman bɛ yen i n'a fɔ rappeurs ka côté yɔrɔ yɛrɛ tɛ i n'a fɔ artistes ninnu i b'a sɔrɔ aw caman bɛ yen aw tun bɛ cassette ni fɛnw bɔ fɔlɔ a bɛ feere mɔgɔ bɛ girin a kan mais sisan olu tɛ yen mais e yɛrɛ bɛ musique minnu kɛ sisan aw ka nafasɔrɔda bɛ kɛ jumɛn de ye sisan parce que ni cassette ko tɛ yen a ka gɛlɛn ko système dɔ bɛ yen artiste i n'a fɔ aw minnu bɛ wasolon fɔli ni fɛnw kɛ a caman t'o système maîtriser ou bien hali n'a b'a maîtriser a ka gɛlɛn mɔgɔ m'a ɲɛfɔ a ɲɛna comme il faut aw fana bɛ se ka nafa ni fɛnw sɔrɔ a la mais aw fana bɛ se ka nafa jumɛn sɔrɔ a ka musique la cassette ko tɛ yen bilen. bon cassette ko tɛ yen bilen an bɛ nafa min sɔrɔ a la o ye an bɛ bon artiste ka droit tɛ ɲɛnama ye san kɔnɔ voilà droit an bɛ droit in sɔrɔ o droit in tɛ ɲɛnama ye mais chaîne YouTube fɛnɛ ni o b'i bolo i bɛ se k'a nɔgɔ ne yɛrɛ ka base ye chaîne YouTube de donc toujours ni n bɛ taa plateau sanfɛ n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u abonné ka YouTube la parce que an ka sɔrɔta b'o yɔrɔ de kan n'o tɛ ni concert nana ni u y'i invité fo n'u y'i invité sinon a ma nɔgɔn parce que hali ni cassette bɔ fana a kuma ka ca mɔgɔ tɛna san soit hali ni mɔgɔ y'a san a bɛna jouer radio min na i b'a sɔrɔ a tɛ mɔgɔ caman bolo. bon fɔlɔ album bɔ ninnu ani sisan taw tɛ kelen mais ne yɛrɛ olu ma k'an waati la. voilà i ye droit d'auteur yɔrɔ min fɔ artiste caman bɛ mankan k'a la mais droit d'auteur mɔgɔ fana b'a fɔ télé ni radio ninnu ni boîte ninnu kan ka wari ni fɛnw sara n'olu tɛ ka sara a ma nɔgɔn olu fana bɛ se ka artiste fana sara o de b'olu caman ni artiste ka mankan ko ni fɛnw kɛ mais droit kɔni na i inscrit bɛ droit d'auteur la. awɔ mais depuis l'album bɔra awɔ n bɛ droit ta. droit d'auteur la. ok mais a wari kɔni siɲɛ wɛrɛ ta n'o kɛra i bɛ ne bila la t'o ta. Bigazo i y'a fɔ k'i ma concert kɛ fɔlɔ i ma fɛn min kɛ mais projet b'i bolo en même temps i da ma concours ko ni fɛnw na mais don n'a natɔ la projet jumɛn b'i bolo ka di mɔgɔ ma album kɔfɛ. bon komi n y'a f'i ɲɛna n ka kuma kɔnɔna la album kɔfɛ ka di n ye ka clip caman kɛ ka di n ye ka featuring caman kɛ ni tourage éléments ye tel que Darkep il y a Mansulu il y a la collaboration b'i ni ɲɔgɔn cɛ bɛ don n'a natɔ la a b'i ko n'u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. bon pour le moment ni kɔni ye artiste minnu cité ye tan Darkep Mansulu bon collaboration relation tɛ n'u ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ i y'a faamu nka artistes kɛ man di ka ɲɔgɔn dɔn quoi i y'a faamu donc u ka ɲɔgɔn dɔn ka tɛ na ne ma fugari fɛnɛ kuma kɔnɔna la ne ko ni n'a fɛn fɛn ka fɔ n bɛ hali fitini n'a fɛn fɛn a cɛ la a bɛ nɔgɔya quoi mais pour le moment collaboration tɛ n'u ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ka fara DG éléments kan i y'a ye Iba One Siri Diabaté ni fɛn ninnu donc mana fɛn fɛn ma sɔrɔ
bɛ fitinin kɛ n'olu bɛɛ dale cura bɛ n'olu o bɛɛ bɛ n kɔnɔ i y'a ye général Bolodi sinon ne kɔrɔbalen dɔw ye fitinin kɛ tel que général Bolodi a ka 45 Alu Sam i y'a ye bon donc n'Ala ma basi kɛ n bɛ fɛ ka ne Prince Diallo ta bila sen kan i y'a faamu bon n b'o o boliboli la o ko ma sigi sen kan fɔlɔ mais n'Alu Sam sera ka fitinin kɛ cogo di Alu Sam bon o nana cogo min na i b'a dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne n'Alu Sam yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn o kɛra pompier ka top étoile dɔ de sen fɛ i y'a faamu donc o yɛrɛ kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ye ne ka jouer top étoile la i y'a ye voilà bon donc parce que a don kama ko rappeur tɛ jouer top étoile la ne ko ma n ko bon n ko ne bɛna jouer ni son min ye n ko son ye son sugu bɛɛ n k'a bɛ se ka jouer quoi n k'a bɛ se ka passer n ko ye kelen n ko fila n ko ne yɛrɛ ye sapeur pompier donc n bɛna son min jouer n ko pompier fasa n ko bon n ka o k'a jateminɛ donc pompier fasa yɔrɔ in kama o y'a to ne ka jouer quoi mais n bɛ mun fɛ na 50 ye a don pompier topital mɔgɔ yɛrɛ dabali banna tellement a kɛra suruba ɲagami ye hali sisan ni fɛn fɛn bɛ kunna n'i connecté k'a ta taper dɔrɔn Mahamudu Mayiga topital sapeur pompier n'i y'a video lajɛ i bɛ concert kɛ yen tellement a kɛra suruba ɲagami a ma kɛ topital la fɔlɔ ne ye kɛnɛ ɲagami cogo min na walayi tellement a ka jara o yɛrɛ yɔrɔ bɛɛ donna ɲɔgɔn na civil fara porteur yɛrɛ kan parce que an ka a kɛnɛ sugu ninnu na corps bɛ dɔɔni bɛ taa quoi policiers bɛ taa gendarmerie bɛ taa ainsi de suite donc o top étoile de sen fɛ n'Alu Sam bɛ ɲɔgɔn dɔn i y'a ye parce que n ka prestation kɔfɛ n jiginna i y'a ye artiste bɛ ressort na n taara a kama yen nɔ n k'a ma n ko a ka di an ka photo ta bolo donc an ye photo ta n y'a ka numéro ta donc n y'a ɲininka a ka adresse la n k'a bɛ yɔrɔ min na a y'a yɔrɔ fɔ n na a ma foyi gɛlɛya n bolo quoi donc o dugusajɛ bɛɛ n sera a ma an kumara i y'a ye an kɛko fɔlɔ ka ɲɔgɔn yɛrɛ Alu Sam kɛra sababu ye ne sera Yɛlɛbugu la awɔ walayi une fois a y'o kɛ yen n tɛ k'a ma fitiri wale donc o don yɛrɛ de fɛnɛ ni n ka fitiri ko kuma fɔ yan a ko n ma ko problème foyi t'a la donc an y'a projet sigi sen kan fitiri ko kɛra ten a sɔn bolila jumɛn kan fantanya awɔ fantanya mais o tempo de la k'a bɔra ale yɛrɛ la bon Alu Sam a ko bɛɛ to ne bolo Alu Sam a ko bɛɛ to ne bolo a juste a yira n na dɔrɔn an bɛ fɛ ka son bɔ son genre min bɔ ani a thème min ye ne k'o fɔ a ɲɛna dɔrɔn a banna ne b'o fɔ a ɲɛna a y'a ka baara kɛ donc son bɔra o cogo la voilà donc o de b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ bon o kɔfɛ an ye ɲɔgɔn ye caman kɛ an ye ɲɔgɔn ye caman kɛ bon komi tuma dɔw fɛnɛ bɛ k'a tɛ sigi tuma dɔw fɛnɛ bɛ kɛ ne ka ko bɛ tiɲɛ an bɛ fama mais toujours hali sisan ne y'a wele dɔrɔn kelen de don a b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min na ani mɔgɔ bɛ kuma la i yɛrɛ ko ten ko artiste fana ye mɔgɔ ye souvent i bɛ kuma qualité ni fɛnw kan mais jamana kɔnɔ bɛ cogoya min na an y'a ti caman ye o son caman bɔ Mali kan armée Mali yɛrɛ façon bɛ malidenw bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na est ce que o dɔ kɛra i ka projet la ou bien soit don n'a nataw la olu b'i kɔnɔ ka kɛ bon n ka kuma kɔnɔna na n tun b'a fɛ n ko ni général Bolodi ye son bɔ ne général Bolodi ka son in bɔra tencogo bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kan i y'a faamu o son in kɔnɔna la an ye tentigi bɛɛ lajɛlen de fasa la son titre est tenu voilà donc dans les jours à venir a bɛ se ka kɛ fɛnɛ don dɔ nata ne yɛrɛ kelen personnellement n bɛna son bɔ tentigi bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan inchallah voilà ok i ye misiki i ye gɛlɛya caman fana fɔ a kɔnɔ en même temps i filɛ k'i da don artiste ba minnu na i n'olu ye fitiniw kɛ ɲɔgɔn fɛ est ce que en même temps o fana bɛ ka i bila halisa courage minnu b'i la i ka se ka baara in kɛ halisa i tɛ ka saliya baara in na quoi hakilina jumɛn b'i la en même temps i ye avantage jumɛn sɔrɔ misiki fana kɔnɔ bon kanu yɛrɛ de ko in kanu yɛrɛ de bɛ ka to halisa ne bɛ ka foncer baara in na k'a fɔ ko ni ko nafa bɛ nafa la ko n y'o de sɔrɔ baara in kɔnɔna la nin waati min na o tɛ i y'a faamu découragement n'est pas malien an ka taa dɔrɔn an bɛ taa ni se quoi i y'a faamu bamananw ko ten ko i tɛ bɔ dingɛ da la o de ka jugu dingɛ kɔnɔfɛn ma quoi voilà ok sisan donc fana b'a fɛ k'i ɲininka projet laban ninnu don n'a nataw la i ka album kɔfɛ n'i bɛ se ka i da don olu fana na k'o walawala sɔnni an ka bɔ jamukan yɛrɛ fana kɔnɔ. Bon projet laban bɛ ne bolo ni album baara banna ni Ala sɔnna a ma an bɛna dédicace kɛ n'an y'a kɛ donc an bɛ tournéw daminɛ n bɛ min ɲini n ka fans bɛɛ lajɛlen fɛ u ka t'u abonné n ka chaîne YouTube kura la n'u donna a ka nɔgɔn Asata AS Sidibe n'i y'o ta donc i bɛ abonné ka cloche activé na ka ca Ala fɛ i bɛ n ka fɛn caman sɔrɔ o kɔni min ɲini na fɔlɔ o ye album baara de ni n tilal'o la projet min bɛ ɲɛfɛ n bɛ dédicace
mais a ma dɔn 2022 kɔni tɛna ou bien a ma to ka ban de ka sɔrɔ album bɛ sɔrɔ fo 23 kɔnɔ wa. Bon n tɛna waati kelen fɔ mais a man di n yɛrɛ ye a ka jɛngɛ. Mais sɔnni a ka janya i ko clip dɔ kɔrɔ o bɛ ka di mɔgɔ ma. Mais est-ce que mɔgɔ bɛ son wɛrɛ sɔrɔ tuguni parce que ni i famana fana ne ye clip min kɛ presque clip 4 o de bɛ ne ka YouTube sanfɛ awɔ YouTube kura la clip 4 awɔ ne ye clip. Mais n'a ko ko 2022 kɔni i bɛ fɛn wɛrɛ d'u ma tuguni ka min ta album kɔnɔ. Ayi surprise baden de bɛ yen kan. A caman de bɛ yen kan awɔ. Ok mais émission fana na sisan i fana tɛna se ka na ka taa ka sɔrɔ i b'i kan fana fili a bɛ se ka kɛ ni olu dɔ kɛ sisan o fana bɛ diya fanu fana ye quoi. O dunna mani sɛnɛ dunna jatilu kalina i ma sɔnji la y'a fɔ ko ɲuman kɛ. O dunna mani sɛnɛ dunna jatilu kalina i ma sɔnjɔ la y'a fɔ ko ɲuman kɛ. O dunna mani sɛnɛ dunna jatilu kalina i ma lara da y'a fɔ ko ɲuman kɛ o ka di dunanba ye. O dunna fana balilu dunna jatilu kalina i ma lola fana y'a fɔ ko ɲuman kɛ o ka di dunanba ye. Non merci non diyara yɛrɛ de donc problème t'a la donc n'a bɛ se ka kɛ kɔfɛ an tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau in sanfɛ yan tuguni ni album bɔra bien ni fɛn wɛrɛw bɛ yen n b'a dɔn i tɛna fɔ n ka plateau in ma tuguni pour que an ka se ka kuma ko yɔrɔ in na tuguni ok Bougaincho wala i ka projet labanw ani don n'a nataw la min fana b'i bolo ka di sɔnni an ka bɔ émission kɔnɔ. D'accord n ka projet labanw n'Ala ma basi foyi kɛ n'o ma se ka ɲɛnabɔ 2022 in kɔnɔna la donc n'Ala sɔnna 2023 in kɔnɔna la 2023 nata n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ comme y'a f'i ɲɛna cogo min na n bɛ fɛ ka album bɔ n bɛ fɛ ka mixtape bɔ clip n ka son caman bɛ yen n bɛ fɛ k'olu fana clip kɛ pour que ne fanu yɛrɛ kana fama ɲɔgɔn ma bilen pour que ko bɛɛ ka taa dari la donc ni Ala sera ka na ka na ye donc olu ko bɛɛ ka jeli ka sabati n bolo o ko yɛrɛ kɔni bɛ diya n ye kojugu i y'a faamu donc o bɔlen kɔfɛ n ka compte YouTube bɛ yen nɔ a ka di ye fanu ka t'u abonné n ka compte YouTube la u ka sɛbɛn dɔrɔn Bougaincho s'appelle rappeur donc n'i y'o tapé dɔrɔn n ka compte YouTube tɔgɔ y'o ye n ka TikTok tɔgɔ y'o ye n ka Facebook page tɔgɔ y'o ye n ka Instagram tɔgɔ mais bɛɛ bɛ réseau dɔn c'est presque n b'a bɛɛ kan a bɛɛ ye tɔgɔ kelen ye quoi voilà donc a ka ca Ala fɛ n'u y'u abonné n ka o page ninnu na ne mana hali tiso o tɛ baden dugu la u b'a kalama voilà parce que comme balimamuso y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ cogo min na plus u b'u abonné an ka o page ni fɛn ninnu na o de fana b'anw nafa quoi ya donc o fana b'a to u t'a fɔ n famana karisa ma dɛ karisa de kibɔra ni abonné don a ka fɛnw na i tɛ se ka fama ma voilà donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye inchallah halisa donc ani yanni ka bɔ kuma kɔnɔ ni mɔgɔ minnu mɔgɔ bɛ na fɛnɛ comment on appelle a kɛra concert a mana kɛ événement ye n bɛna numéro dɔ bila se ka n'o weleli k'o la ka ca Ala fɛ u bɛ sɔrɔ o numéro la o tɛ dɔ wɛrɛ 73 56 42 91 walima telesa numéro dɔ bɛ yen nɔ u bɛ se ka weleli k'o fɛnɛ la 51 55 94 86 ka ca Ala fɛ n'o ye weleli k'o numéro la n'u bɛ se ka kuma tan da voilà inchallah i bɛ événement bɛɛ kɛ quoi. Bon, ma caman kɛ ne bɛ nin ma fɛ dɔ kana wele maraji non bon maraji ni ye wele ka maraji di ne la n ka taa k'a ka di n ka y'a kɛnɛ kan n ka taa morceau damadɔ dɔ bɛ n ka taa freestyle dɔw fili n b'olu kɛ quoi mais mun ye sumo ni fɛn ninnu bɔ ka micro ta ka kuma mɔgɔ la olu tɛ n ka papa kosɛbɛ quoi voilà ok fana ka freestyle laban sɔnni a ka bɔ ok Mɔgɔya gɛlɛyara balimaya u banna pewu kuma tɛ teriya ma n'i bɛ ko kɛ i janto n'i bɛ kuma i ka tɔ to parce que bi mɔgɔ tɛ mɔgɔ to i mana samara ɲuman san o bɛ digi dɔ la i mana fini ɲuman san i mana mobili kura san i mana ba ɲuman sɔrɔ i mana fa ɲuman sɔrɔ
Imana koko kabi, obedigi dola, imana kmak fobi, obedigi dola, kani kokman la me, keida bonga villa, nigida bonga villa, nigida bonga koula, nega koti nye sirala, unye de mamunye, muklo de mamume, uda debe ola, nega koti kasirala. Ok, merci bien. Donc, on a fouillé, il y a des placements là. On a la toile, on a la sur le plateau, on a ça. Parce que c'est nous qui avons contact de Bébé, on a déjà. Après ça, il y a une émission qu'on fait à la mort, c'est vraiment un à l'année, on sera sur événement de vraiment. Ali, après ça, quand ici, nous avons artistes, on sera fait une arabe, musique, il faut qu'on ait dit, c'est le numéro de dit, qu'on va faire. Donc, ne bɛ sɔrɔ numéro min na a ka nɔgɔn awɔ an tun bɛ émission na cɛmiya na o don ma fa ɲuman a y'a kɛ ala kama a kana n bipe a kana wuti-wutini kɛ o k'i wele yɛrɛ n'an wele o ka kuma sɛbɛlama fɔ n ɲɛnɛ n kanubagaw ani lamɛnbagaw ani diɲɛ jama bɛɛ lajɛlen n'aw bɛna nin lamɛn n'aw bɛna n wele a ye n wele kosɛbɛ 74 49 76 41 n'i ye nin kɔni ta 74 49 76 41 n'i ye nin ta dɔrɔn i bɛ Aïssata sɔrɔ i ka folikan laban ka di n ka folikan laban min bɛ yen n bɛ e yɛrɛ fo fɔlɔ n ka foli bɛ e ye 50 ani baarakɛla bɛɛ lajɛlen wala n ka foli bɛ caméraman ye n ka foli bɛ aw fɛn fɛn sɛgɛnbali ɲinɛbali n'u b'an kɔ don o don fo anw de ka ye n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka foli di n ka fanu ma halisa dɛmɛ kɔni an bɛ dɛmɛ ɲini na u ka se ka anw dɛmɛ donc u ka u abonné yɛrɛ de u abonné la sa an yɛrɛ fɛnɛ ni n ka fɛnw tɔ bɛ caya ka taa fɛ foli laban n ka foli bɛ n furucɛ yɛrɛ n'o ye Bubakari Togola ye ale de ye ka foli b'ale yɛrɛ komi ale de ye ko ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye ale de ye ko n sɛmɛyiri yɛrɛ ye n b'a fo kosɛbɛ an ka foli b'a yɛrɛ fana ye donc e fana fo Aïssata Sidibé ka na plateau sanfɛ pour que an bɛ se ka kuma caman dɔn a bɛ se ka kɛ caman mun fɔ ne ma dɔn à travers minnu fana bɛ actuel média suit olu bɔra i ka ko caman kalama don n'a natɔ la an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau in fana sanfɛ tuguni i bɛ baara min na halisa i ka courage ta ni ala sɔnna ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye pour que musow fana k'u fana fo i ka déplacement na ka na plateau sanfɛ i t'a fɔ kɔrɔbɔrɔ kɛ ani filamuso ye mais min yɛrɛ ma diya ne ye filakan ani kɔrɔbɔrɔ kan olu ma se ka fɔ ne ma diya ne ye parce que ne kun ye nɔnɔ dɔ sigi yan sisan ka ujila sigi n kɛrɛfɛ sa an kun b'a fɔ o na ne ma blokuta yɛrɛ yela dɔrɔn filakan bɛ fɔ an bɛ émission bisi donc o la ne bɛ na n'a fila bɛɛ nɔnɔ kɛnɛkɛnɛ dɛ ne fana wari minnu don a la a b'a sara nɔnɔ kɛnɛkɛnɛ dɛ o la foyi t'a la ok n ka foli b'aw yɛrɛ actuel média filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na aw minnu sigilen bɛ k'a ka jamukan lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka Aïssata Sidibé wele ka na ani Boubacar Show pour que u bɛ se ka na plateau sanfɛ don tɛmɛnen don baara minnu kɛ don n'a natɔ la baara minnu fana b'u bolo en même temps a ka t'u ka chaîne YouTube sanfɛ a ka taa abonné a ka partager n'u ka fɛn kura minnu bila la aw fana bɛ se k'o sɔrɔ parce que artiste fana mana kɛ cogo cogo u bɛ fɛn minnu bɔ ka di aw ma n'a taara abonné la o fana bɛ se ka kɛ dɛmɛ dɔ ye ka ɲɛsin u ma k'a fɔ a ɲɛna fana aw b'a sɔrɔ an fana ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ i n'a fɔ Facebook YouTube Actuel Media ou bien an ka site web www.actuelmedia.net aw mago bɛ fɛn o fɛn na a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ ne b'a fɔ ala k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ Actuel Media sanfɛ. Maliennes et Maliens, pour la consolidation de la démocratie au Mali, les autorités de la transition ont adopté et promulgué une nouvelle loi électorale avec des nouvelles innovations dont, entre autres, la création de l'autorité indépendante de gestion des élections, EGE, comme organe unique de gestion des élections, article 3 de la nouvelle loi électorale. L'EGE est représenté à l'intérieur et à l'extérieur du Mali, districts, les régions, les cercles, les communes, les ambassades et les consulats.
article 6 de la nouvelle loi électorale. Au niveau national, le collège de Lège est composé de 15 membres, dont 8 membres viendront des pouvoirs publics, 4 des partis politiques et 3 viendront de la société civile, article 7 de la nouvelle loi électorale. Au niveau de chaque région, district, cercle, commune, Lège sera dirigé par une commission de 7 membres, à raison de 4 représentants des pouvoirs publics, 2 des partis politiques et 1 de la société civile. Lège est représenté au niveau de l'ambassade et du consulat par une coordination de 5 membres, dont 2 désignés par l'ambassadeur ou le consul au titre des pouvoirs publics, 2 désignés par les partis politiques et 1 désigné par la société civile. Article 22 de la nouvelle loi électorale. Quelle est la mission de Lège? Lège a pour mission de l'organisation et la gestion de toutes les opérations référendaires et électorales. À cet effet, elle est chargée de article 4 de la nouvelle loi électorale. La gestion, la mise à jour, la confection et la conservation du fichier électoral, la réception et la transmission des dossiers de candidature relatifs aux élections des députés à l'Assemblée nationale, des élections des conseillers nationaux et des conseillers des collectivités territoriales, le suivi et la supervision des opérations de révision des listes électorales à l'occasion des opérations référendaires et des élections dans les conditions prévues par la présente loi, la gestion des observateurs nationaux et internationaux, la confection et la remise des cartes d'électeurs biométriques aux électeurs à l'occasion des élections référendaires et des élections, la délivrance des procurations de vote, la proclamation et la publication des résultats provisoires des scrutins par bureau de vote et la transmission des procès-verbaux. Dans cette nouvelle loi électorale, le ministère de l'Administration territoriale et de la décentralisation a pour mission d'appuyer Lège. À ce titre, il est chargé de l'organisation technique et matérielle des opérations référendaires et électorales. Article 5 de la nouvelle loi électorale. Maliennes et Maliens, un citoyen actif est celui qui s'implique dans la gestion des affaires publiques et politiques. Alors, élevons notre voix pour promouvoir nos droits, notamment celui de voter les dirigeants de nos choix.